cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Paye fɛ. Trésor Paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu sarali a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa k'a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Ama fo ka kunyundo ni wati na amunu sogoleno ana ka faya bismillah ka ulaina bamanakan kibar kon la ka sangani janvier kalo kle tan ani saba samba fla ani mois ani woro anga ulaina kuna foli bakulba do bena talike kunungo jamana kuntigi dagaro la jamana kono don tara uka sankura foli ka onyeshi jamana kuntigi ma ni ka kuma chama ani do ke benin kelani basigi ko osinsi anga jamana kono o se ka kɛ cogo min na an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔ dɔ kɛ kunungo ka bamaca wale nuya ka walitigilama caman ko o daji Segu ani Mopti marabolo fan caman an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye o kan AES jamana ka jɛɲɔgɔnya yaasa ka se ka a korogiriya halisa AES jamana Burkina délégation olu dɔw bisimilara an ka jamana kɔkancaw minisiri Abdoulaye Diop fɛ yaasa ka se ka kuma baara mun ni a kan ka kɛ AES jamana den bɛɛ lajɛlen fɛ ɲɛta olu siraw bɔli o kama direkaw bara kuru mun forona yɛrɛ la k'a fɔ ko fure hakɛ bɛ ka caya ni maa 5 kun don ko fure taara a yɛrɛ sɔrɔ an bɛ don min ko bi maa 37 hakɛ la halisa sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ ka se k'a lajɛ ni mɔgɔ minnu bɛ bɔgɔ duguma o bɛ se ka olu ni kisi nin ko in na gawukaw fɛ yen nɔ ko mécanicien dɔ fure taara ye a ka so kɔnɔ sigida dɔ yɛrɛ k'a fɔ ko ni maa ko fɔlen ka tayani ko tasuma ko o nɔ bɛ a la kɔkan kibaruw bɛ taa ni an ye Burkinakaw bara Burkina Faso jamana ɲɛmaaw u ye falen don u ka ɲɛmaayaso la ka minisiriw dɔw ka olu falen gouvernement kura mun n'o yɛrɛ k'a fɔ a bɛ sigi lakana ani yɛrɛtigiya o kan Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump a kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko ni nisɔngoya taamaw yiralaw Irankaw bara ni u kunbɛ cogo ma lajɔ ko olu bɛna wulikajɔ dɔw kɛ ka hakaja ka susuli ta ka ɲɛsin Iran ma tuguni ninnu de an ka wula in na kunnafoni la kumaba dɔw ye sɔni an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan ka nin bɛɛ lajɛlen walawala aw ye a y'aw sɔgɔ ko ɲuman ja ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen kan. An bɛ segin ka foli kɔrɔkɔrɔ k'a di aw ma Keba Jalo ka i yɛrɛ fo nin waati in na e mun bɛ nɛgɛ karafew la ka jaw yɛrɛ maaw la i n'a fɔ n kunya kulo la sɔmi cogo min na laada do sankura foli kɔnɔna la
an ka jamana kɔnɔdenw n'a bɛ wele ko force vive de la nation ni o ye jamana cakɛda bɛɛ lajɛlen ye o bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa sankura foliw kɛ jamanakuntigi la ka duwawudenw kɛ jamana ɲɛmaa ye ani fɔ ka taa se ka duwawudenw kɛ jamana yɛrɛ ye kunungo tɛnɛ janvier kalo tile 12 jamanakuntigi dagayɔrɔ la kuluba jamana ɲɛmaa ye force vive ka olu bisimila kɛnɛ mun ni a kɛra kumaɲɔgɔnya ani baro kɛnɛ belebeleba ye baro mun n'a babu bɛɛ lajɛlen bolila jamana siniɲɛsigi ani baara minnu bɛ ka kɛ jamana kɔnɔdenw ka lafiyali olu kama jɛkulu ninnu ka fara bamako tu tigɛbagaw kan an ka diinɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen ka maaw tun bɛ yen nɔ ni o ye alisimɛ diinɛw ye kerecɛnw ka kulu filaw ani fɔ ka taa se société civile jɛkulu o maaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ in kan ka fara o bɛɛ lajɛlen kan fangabolo ɲɛmaaw ni o ye gouvernement maaw ye CNT ɲɛmaa ani fɔ ka taa se an ka jamana cakɛdaba ɲɛmaa caman ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan ka sabu kɛ kɛnɛ in a nafa ka bon kosɛbɛ kuma minnu fɔra a bɛɛ lajɛlen bɛ taa jamana ɲɛsigi ani fɔ ka taa se baara min bɛ ka kɛ jamana kɔnɔdenw ye o koɲɛw kan ka kɔrɔfɔw daminɛ bamako tu tigɛbagaw ni o ye ɲarilakaw ka du ye olu tɔgɔla mamutu ɲare ale ye kuma ta kuma mun kɔnɔ ni furancɛla fanga ye baara mun kɛ ka se bi ma a ye o baara dɔw fo ko o baara dɔw a y'a daminɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw hakilina mun tara an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ka yatimɛdenw ta ka olu ka jɔnniw ka koɲɛw ye n'u bɛ wele ko pupille de la nation ani fɔ ka taa se ko jamana ɲɛmaa ye san tɛmɛnen ka o kɛ seko ni dɔngɔ ni an tabiyaw san ye ko k'o folikan di jamana ɲɛmaa ma fɔ ka taa se an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔ ni baara mun kɛ ka an ka dugukolo fan bɛɛ lajɛlen minɛ ko o foli kan ka di an ka cɛfini tabaw ma o kɔrɔmasuru ye mun ye dɔrɔn kidali marabolo ko san 10 kɔfɛ an ka cɛfini tabaw ye kidali minɛ ka juguw ka olu dagabɔ kidalikadenw da la ko o foli bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ jamanakuntigi ye ɲarilakaw ka du kuma lasela mamutu ale ka kɔrɔfɔw la o y'a yira k'a fɔ ko san 2026 in ko an bɛ duwawu dɔ nin kɛ a ka kɛ ɲɛta ani fɔ ka taa se yɛrɛtigiya baara mun ni an bɛ k'a ɲini ni o ye souveraineté ye ka ɲɛta sira bɔ malidenw bɛ se ka lafiya cogo min na an ka jamana alisimɛ diinɛw ka jɛkulu au conseil islamique du mali o tɔgɔ la mohamed makiba ale fana kɛlen ka kɔrɔfɔ ta a ye duwawudenw ani folikanw kɛ alisimɛw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka ɲɛsin jamanakuntigi ma a tila k'a yɛrɛ k'a fɔ ko an bɛ waati min na ko bi ko diinɛ man ka kɛ sira ye ka balawu wuli fan si fɛ o de la ko o conseil bɛ ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ kumaɲɔgɔnw ka se ka kɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa bɛn ni basigi olu ka sinsin an ka fɔnkoɲɔgɔnyaw dabila ɲɔgɔn tɔgɔ tiɲɛw ani ka kumaw fɔ kuma minnu bɛ na ni balawu ni basigi tiɲɛw ye ko o wulikajɔw bɛɛ kan ka fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka o baaraw ka olu kɛlɛ kerecɛn diinɛ tigilamaw olu tɔgɔ la monseigneur Robert Cissé ale fana kɛlen ka kuma ta a y'a yira k'a fɔ ko malidenw de kan ka fo baw ko nin waati gɛlɛn in kɔnɔ malidenw ye an jɔ an kolo la ka gɛlɛyaw ku ka an ka cɛfini tabaw kɔkɔrɔma don u ka baaraw la baara minnu y'a kɛ ka juguw kɛlɛ ko malidenw ye o baara mun kɛ a ka kan malidenw ka fo o la wa ko fɔ ka taa se an bɛ gun mun kan bi k'a ka kan an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye kiri ka kɛ ka kiri jɛ n'o kɛra bɛɛ ko basigi ani bɛn ni kɛlɛ bɛ na an ka jamana kɔnɔna la ni maa fɛn fɛn kuma ta o bɛɛ lajɛlen ye a yɛrɛ k'a fɔ ko jigisigi bɛ yen nɔ u nisɔndiyalen don wa baaraw ka kɛ malidenw ka nafa kama an ka jamanakuntigi a kɛlen ka kɔrɔfɔ ta kiba a y'a da don jamana ɲɛmaaw bɛ ka hakilina min bila sen kan ni u y'a tɔgɔ da ko malikura ɲɛta sira ka bɛn san 2063 ma ko o baara mun ni mali gɛlɛya bɛɛ lajɛlen o y'a bɛɛ ta ani sira fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni baara kan ka kɛ ni o ye ko u y'o bɛɛ lajɛlen de fara ɲɔgɔn kan ka bila malikura ɲɛta sira in kɔnɔna la ko a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ malidenw ka nafa kama yaasa malidenw ka se ka lafiya kebayani an ka jamanakuntigi lamɛn an bɛ taa an ka cɛfini tabaw ka bolo kan ka sɔrɔ ka na jamanakuntigi a ye dakuruɲɛ 2 min fɔ an bɛ segin ka na k'o lamɛn kunun ko an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔ dɔw kɛ yaasa ka se ka lakana kow ka sinsin olumasiri tabaw ka ɲɛmaaba ale ka kɔrɔfɔw la ko an ka cɛbalenw bɛ baara la su ani tile yaasa maliden n'a bololafɛn bɛ se ka lakana mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ o siratigɛ de la segu marabolo ani mɔpti kɔnɔna la kununko tɛnɛ janvier kalo tile 12
ko an ka sanfɛ kɛlɛcɛw olu ye bamanciya wale ni jɔya kɛlɛ tigilamaw ka daga dɔ ka a viser k'a susu ni ka a daji Segu mara kɔnɔna la. Kungobolo mun be n'a bɛ wele ko Susan forêt classée o kungobolo in de kɔnɔ ko an ka sanfɛ pankuluw ye wulikajɔ bonya kosɛbɛ. U kun ye bamanciya wale ni jɔya kɛlɛ tigilama dɔw de dagalen sɔrɔ o tu kɔnɔ ko an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ye o viser ka u bɛɛ lajɛlen susu fɛn mun ye Zantibugu o kɔran fan fɛ foro mun fana be ni o ye Kekɔrɔ ye. Nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ye larawuli kɛ olumasiri tabaw ka kɔrɔfɔw la ka se ka jafara wale tigilamaw minnu tun bɛ munumunu salo la n'u tun bɛ fɛ u ka jafara walew labɛn ka u susu ka u bɛɛ lajɛlen ka o daji. Olumasiri tabaw ka ɲɛmaa a yɛrɛ k'a fɔ keba ko o siratigɛ kelen na Mopti marabolo kɔnɔna la ko an ka cɛfini tabaw ye baaraba kɛ yen tuguni sɛgɛsɛgɛli ɲumanw kɔnɔna la an ka cɛfini tabaw ko u bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ ka se ka bamanciya wale ni wale tigilamaw ka u kɛlɛ. Jafara bɛ ni a laminiw na ko an ka cɛfini tabaw ka munumunu salo kɛra sabu ye ka susuli ta k'a da jugu dɔw kan jugu minnu ni olu tun bɛ fɛ ka a ɲini ka taa bin maa nanamasumalenw kan ni o ye population civile ye. Cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔ ni baaraw bɛ to sen na jamana fan bɛɛ lajɛlen larawuliw bɛ sen na cɛfini tabaw su ni tile u bɛ wulikajɔw la u bɛ ka sebaya mun sɔrɔ jugu kan ko dɔ bɛ ka fara o kan halisa ko ka malidenw ka jigisigi d'u ma k'a fɔ an ka cɛfini tabaw k'u tɛ suna don o don u bɛ wulikajɔ ni baaraw la bɛn ni keleya ani basigi bɛ se ka sinsin an ka jamana kɔnɔ la cogo min na. Cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ ka bonya halisa ka se ka juguw k'o kɛlɛ ka bɛn ani keleya ka a sinsin Mali kɔnɔ. Keba an bɛ segin an bɛ taa Kuluba jamanakuntigi dayɔrɔ la n'a fɔ a ye cogo min na kunun ko force vive ni o ye maliden kulu camanba faralen ɲɔgɔn kan ka taa sankura foli kɛ jamanakuntigi ye. Kɔrɔfɔw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an ka jamanakuntigi a ye dakuruɲɛ fila minnu fɔ baara ni baara minnu bɛ ka kɛ sira ni sira minnu fɛ ni a dɔ ye lakanako ye a dɔ ye ɲɛtaa sira ye a dɔ ye dugujukɔrɔ nafoloko ye a dɔ ye an ka jamana kuranko ani tajiko. Jamanakuntigi a ye munumunu salo kɛ kiriko ka i da se nin bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ jamanadenw ye ni k'a yira k'a fɔ ko baaraw bɛ ka kɛ yaasa malidenw bɛ se ka lafiya. Keba an bɛ taa fan fɛ jamanakuntigi ka dakuruɲɛ fila an k'o lajɛ. Kasi san 2073 ma san 40 ɲɔgɔn na Mali kan ka kɛ cogo di lakana hukumu kɔnɔna na Mali kan ka kɛ cogo di dungafa hukumu kɔnɔna na Mali kan ka kɛ cogo di kalanko hukumu na Mali kan ka kɛ cogo di yɔrɔ nafolo o yiribalo ɲɛtagali Mali kan ka kɛ cogo di jamanadenw ka kɛnɛya. Donc jamanadenw ka layidu fɛn fɛn fɔra o baara de kɛra n'a fɔ ko vision ça veut dire mɔgɔ mana o gafe ta i ye maliyɛn o tɛ maliyɛn i b'a dɔn ko jamana in tɛ kunfɛ baara la an ta sira dɔn don an bɛ fɛ mun an b'o dɔn. O san 40 kɔnɔna la san tan baara fan kɛ o bɛɛ ɲɛdɔnnen don. A fɔlɔfɔlɔ o ye farafinna jigiɲɛ ye ça veut dire an ka dunga fa bɛ sabati cogo di san nataw kɔnɔna la. A filanan o ye yelenkura an ka jamana kuranko o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di a y'a dɔn gɛlɛya bɛ an ka jamana kɔnɔ kuranko la o ma dogo mɔgɔ si la. Donc nin projet filanan o bɛna kɛ san nataw kɔnɔna la an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn sigi sen kan min b'a to an ka région bɛɛ kuranko tɛ k'a kɔnɔ kuranko gɛlɛya tɛ k'a kɔnɔ min b'a to an nimisi bɛ se ka wasa kuranko la cogo min na mɔgɔ bɛ se ka baara kɛ mɔgɔ ka baara kana tiɲɛ mɔgɔ ka nafolo kana tiɲɛ kuranko hukumu kɔnɔna la. Donc projet ba sabanan o ye k'a fɔ ko usine an bɛ se ka usine caya cogo di min b'a to an bɛ se ka nafa sɔrɔ a la. N'i y'a jateminɛ an bɛ sanu bɔ yan an tɛ se ka bayɛlɛma fɛn caman b'an fɛ an tɛ se ka bayɛlɛma an bɛ a bɔ ka taa jamana wɛrɛ la u b'a bayɛlɛma yen. Donc n'o usine caman sigira sisan o bɛna kɛ sababu ye min b'a to an b'a bayɛlɛma an bɛ nafa wɛrɛ sɔrɔ a la mun tɛ a feereli dɔrɔn ye mun tɛ ka bɔ n'an ka taa an ka jamana kɔ ka taa di mɔgɔ wɛrɛ ma. Donc naaninan o ye Kanku Musa seginna ka na donc o ye sanuko ye n'i y'a jateminɛ an ka jamana ba don dugu nafolo ka ca jamana kɔnɔ ma don mɔgɔ si la bɛɛ b'o kalama. Ni projet naaninan fila fɔ Kanku Musa seginna o bɛna kɛ sababu ye an ka dugukɔrɔ nafolo ninnu an bɛna fɛɛrɛ sigi a kan mun b'a to an tɛ dan a feereli dɔ ma an b'a a baara ka ɲini ka ɲɛdɔn parce que a dɔnniya t'an na o yɔrɔ t'an ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ jɛ. Donc an b'a dɔnniya ɲini ka dɔn ka kalanso sigi an fɛ yan ka usine sigi an fɛ usine ma to an bɛ se k'a bayɛlɛma cogo min na. Donc o ye projet ba naaninan ye. Jatigɛwale kɛlɛ o binna an kan a fɔ fana groupe armé n'a fɔ rébellion o fana binna an kan a fɔ minnu fana ko narcotrafiquant minnu bɛ drogue affaire ninnu kɛ sanfɛla ninnu na olu fana gɛlɛya b'an kan.
ani munu be bi jamana don kan on fa banditisme o fana gela be ani ka da jatiga wala mo do nga jamana don ñongo ci ka sege ani gela don ñongo ci sigida la nda fa conflit intercommunautaire donc o gela bere o de banga ni watin na bon armée be ga ni bere kele ke ma to baski na jamana kan to mena do bayra o fenti klegelen koy ron kelingote ala barakala ala nga su jamana don uluka deme anuka kanu anuka demela ananga fintu ablika jola ala barakala anga jamana amsa fo bi anga jamana bambulo ide mali region foye bibina ko anga fintu te ate imana region fete aso fintu bi ore wat mado sira wat do region do kume okun tanga jamana de bulo moko sube kume do moko sube mu ngado boke me bibina oti nan dina ko unana yobla yado jamana do famia unana sa abani tin tugure che unana yofna bla abani administration che administration meruni préfet nous vendra banu le che jona bragalaw abanu le che utla gobla si sa unana mona utra jamana do utoro ko Sénégal dawla utsa Sénégal utoro utsa jago ke ubola sa unana sa karbirana we babo ni be wati do ube elema wati ube elema donc be fin la benedi on fait côté quoi on fait côté fin la benedo temundo asra ile ndula nego ke ebe jamana do ne ebe yan jamana do ne kama etse jamana do ma mumuti bi mo ka mo ka dai de meni mumuti bla ka mo ka jin jeni ukuna nafulo mumuti bla ka mo dese ko ga to ko furula do bada ko afeme keladi ka ferete ke vraiment to jamana do misal la fasura pour anglo to mena be fuli fula la jamana do na ye musaka mombo ma to ali bi kuran ko saka no ga to mena ka fo fana fe romna bibina fin chama siglen do singa ma do baski bina depuis salon abara be sena même saka fo muna bibina musa fo mo bi ka sani kunyi parce que salon akun ka kalan yere mais don abu abenu ka don fo ta fo ka bana central solaire nous habitanta parce que ango taji duran saka yana bo fanga central solaire la ala bakala baro baka continue abaka continue donc ba to nulu fon sira singa gelambe bang mais duran kilente sans flat ab bandon don ngata ay evru social en bailema bongo sira banu be ay lampadaire solaire an sanga do abela bongo sira banu bela katla ka to sonu katla ka pano solaire do beklingina nga artisan ministre de la culture mo luka taru munu be soudeur nu ngachanga barachena sura kada kuranko ka ay pano solaire di achamama en club bongo la klugo be région to be am ka passer ka ta du bema munu to ko dama mato we digum sura kuranko la kuna suko digum sura ble contrat fen renégociera ay milliard keme wulonvla ni biuro ni kilene soro odo soro la négociation na ni ajete mena angu jigin be milliard keme nan ne kam mais trama asiri ka asiri andra so ko keme wulonvla ni biuro ni kilena umbe contrat nu sient mamena contrat me di 127 ni contrat di ma minna ta 127 la bo konna saniga contrat sina na frasa ko sanu onsi abna fo sa 31 grammes abutul la to yonan la nous avons contrat signé, ça nous sommes en fait bureau c'est ça. Les contrats sur là, on va demander 100 donc les contrats, nous sommes en bureau là. Ani nous sommes là où nous sommes coiffés. Car que millions de temps au clan de Donga, au clan de Do. Bon 100 bisaba, ça ça on s'en est de faire ça nous sommes là. Et que bureau ne, ou bureau ne bête kadima. Parce que les contrats signé, que bon temple au bana pipo, c'est un goni. Si ça n'est contrat signé, avec contrat de 100 ans, sans flamme flacon, il y a au 100 ans flacon là, c'est-à-dire dongo donala qui est flac, ça nous sommes là. De faire un taxi. Il y a beaucoup de gens, c'est-à-dire il est là. Fengli donga, il est là, Margaritala, Domogatala. Il dit j'ai trop qu'on a faudron. Il trouve qu'on fera. Charaba barake. Et ça on s'en fana, am dore fa yurgu keleka. Ça on s'en am dore fa yurgu keleka. Ani sika sika kerela. Am vérificateur bla abti audité. Am auditim gani sancha abe audit keme ani bina ani kodebo.
Duane fo ambe en po mo fo fen fe ka baraka soro si jamana ma ma be fo e wala ngbe gela de kono o gela akra jugu ya marko kanga ko na kutna sku be dese dore ko do on fla parce que be fo ka da ko do dika parce que war fo woni musaka ko be dese ala barkala en fe rona bi mo ko be gi sara soro fon do ta retarta me ka fo ki ko sara ta ka de ma mo ko bu sara soro bon mo ko te ro do yi ni wo sabatla famba yurgu kele ñongon do ay réseau ni fengon sans fait ani mislu kono sibe climatique tere de kama wala mo ko chama fana minella ni mo ko mla ma so wa fa ka be mine e ba kuma fo ko mo ko be kuma kun dan fo ni mo ko ka am ka mo ko bal ka kuma dina mo ko do filila ay kuma mo fo ko mo ko shuka bla ñona ka mangan wili dina mo ko do minella la amado mo ko shila mais dina groupe do fana bla na délégué ko gobla ni dina ñe mo ko minella am minella di AEC ka kɛnɛ kan keba AEC jamanaw yaasa ka se ka jɔɲɔgɔnyaw ka a kologiriya halisa baaraw ka kɛ Burkina Faso kaw ka délégation dɔ o bisimilara an ka jamana kɔkancɛw minisiri Abdoulaye Diop fɛ ka sanga ni kunungo janvier kalo tile 12 ye kulu mun nalen filɛ nin ye ni o ye AEC jamana a ka commission ye o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u nakun tɛ dɔwɛrɛ ye AEC jamana ɲɛmaaya kalifalen Burkina Faso jamana ma Capitaine Ibrahima Traoré ni ale AEC ɲɛmaaya minɛ k'a kun ka kan kulu mun bɛ ka baara kɛ o jɛkulu kɔnɔ u kana an ka jamana la yaasa jamana ɲɛmaaya kun bɛ anw minnu bolo kɔrɔlen ni o ye kulu ɲɛmaaya ye ka se ka kumaɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan hakili falen falenw na ɲɛtaa siraw bɛ se ka bɔ cogo min na ɲɔgɔn fɛ an ka jamana kɔkancɛw minisiri Abdoulaye Diop a yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara bawo ko nin b'a sɛbɛntiya AEC a ka jɛɲɔgɔnya in a bɛ ka kologiriya wa an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ ni mun ma mun faamu o bɛ maa dɔn ninnu ɲininka yaasa hakilinaw bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye délégation mun nalen a ɲɛmaaya kun bɛ AEC commission min bɛ Burkina Faso kɔnɔna la bi o ɲɛmaa ni o ye Basoloma Baziye ale de y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u nana jamanakuntigi Capitaine Ibrahima Traoré ale tɔgɔ la yaasa ka se ka kumaɲɔgɔnw kɛ ni o balima maliyɛnw ye fɛlɛ ni dabaliw ani hakili falenfalenw bɛ se ka kɛ cogo min na AEC jamana bɛ ka baara kɛ sira ni sira minnu fɛ laɲini mun bɛ ka kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ jamana kɔnɔdenw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn o la san kelen tɛmɛnen kɔfɛ baara ni baara minnu kɛra hakilina ɲuman minnu kan ka ta ka se ka san nataw baaraw kɛ ko hakiliw bolo kan kosɛbɛ ani fo ka taa se ladilikanw ani expériencew ka se ka o falen falen k'o de kɛra ni jɛɲɔgɔnya in a kunba ye ani kumaw k'a kɛra kuma nafamanba ye bɛɛ lajɛlen ye i kɔnɔ dayɛlɛ ɲɔgɔn ye ka kuma ɲɔgɔn fɛ bawo ko laɲini ye kelen pe de ye AEC bɛ se ka ɲɛtaa sira bɔ cogo min na AEC sigi kan baw olu ye mun ye ni o dɔ ye lakanako ɲɛtaa kuntalajan ka se ka sɔrɔ yiriwa ani ɲɔgɔn cɛ maaw ka don ɲɔgɔn fɛ ka bɔ da kelen fɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani balimaya sabatilen AEC jamanaw ɲɔgɔn cɛ ka se ka o kɔrɔsiyɛn ko o hakilina ɲuman ninnu o de bɔra jɛlajɛba in kɔnɔ mun kɛra Burkina Faso délégation ani an ka jamana kɔkancɛw minisiri olu ni ɲɔgɔn cɛ keba an bɛ taa cikɛko bunakun kan yaasa ci ka se ka yiriwa an ka jamana kɔnɔ ko fo an ka ba don bayɛlɛmaliw de la an bɛ sɛnɛfɛn minnu sɛnɛ ka se ka u bayɛlɛma yaasa cikɛlaw bɛ u ka cifɛnw tɔnɔbɔ cogo min na o de la an ka jamana jagokɛlaw ni bayɛlɛmaliso minisiri Musa Alassane Diallo ale ni cikɛlaw ka jɛkulu dɔw ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya kunungo janvier kalo tile 12 jɛkulu minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ si bayɛlɛmaliw kɛ ani fo ka taa se sɔmɔw ka o bayɛlɛma ani minnu bɛ tiga bayɛlɛma k'a kɛ fɛn caman ye safunɛ ni tulu ni a ɲɔngo ko bayɛlɛmalikɛlaw u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana sɔrɔko yiriwali la wa hali baarako gɛlɛya o bɛ camanba ta a la bawo usine kɔnɔ maa minnu baara kɛ n'a ye a fanga ka bon kosɛbɛ wa ko an yɛrɛ ka cikɛfɛn minnu filɛ nin ye ni o bɛ an ka dugukolo la ni o dɔ ye si ani fo ka taa se sɔmɔ ani tiga ni a ɲɔngo olu ye an ka dugujukɔrɔ nafolo fɛnbaw ye k'a ka kan o dugujukɔrɔ nafolow u ka don ba la ka u bayɛlɛma cogo min na a bɛ se ka nafa lase cikɛlaw ma ka nafa don jamana kɔnɔna la ko hakili falenfalenw kɛra o de kan fɛn mun ye kɔɔri ani fo ka taa se si ani sɔmɔ ni tiga yɛlɛmalaw
ko olu ni jamana ɲɛmaasow ha ka ja cikɛla ɲɛmaw ani bayɛlɛmalikɛlaw bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka baaraw kɛ ɲɛtaa siraw fɛ. Kibaru tan ka marabolo kɔnɔna kibaruw la sankaw bara u ka kalanso mun bɛ yen nɔ ni o ye institut de formation professionnelle ye ko hakili dɔ falen falenna ye ka kalan kɛ kalandenw kun. Kalanden maa 300 hakɛ kalan kɛra olu de kun. U bɛ se ka ɲɛnɛmafɛnw kɛlɛ cogo min na ani fo ka taa se ɲɛnɛmafɛn min bɛ se ka kɛ sababu ye ka sirabankasaraw juguya cogo min na o hakilina mun ni a bɔra kalanso ɲɛmaaso olu ka bolo kan ko ka sifinnakaw ka yir'u la k'a fɔ ɲɛnɛminimafɛn bɛ u ka siniɲɛsigi don galama la wa a bɛ tila ka kɛ sababu ye ka an ka circulation tiɲɛ ka sirabankasaraw juguya ka maa caman to o sirabankasara ninnu dafɛ ko ni bɔ a bɛ kɛ sababu ye ka se ka o baara lajɛlen bɛɛ lajɛlen yakubaya kosɛbɛ. Jɛkulu mun ni o ye kalanden kɔrɔ ka jɛkulu ye association des anciens étudiants olu de ni hakilina in bila sen kan ko ka sifinnakaw ka u hakili lafoni kosɛbɛ u bɛ se ka ɲɛnɛmafɛn to yen cogo min na. Halisa an bɛ to san mara kɔnɔna la Keba u ka yɔrɔ min bɛ yen ni o ye Bununba Kapeseko Bununba Kapekeso o sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la u ye musow ka dɛmɛ dɔ ta ka ɲɛsin u ma ni o ye nakɔ sɛnɛ ye yaasa nin buguda in musow bɛ se ka nakɔ sɛnɛ ka bayɛlɛmaliw kɛ ka se k'u ka musakaninw bɔ cogo min na. A yirala k'a fɔ ko nin buguda minnu bɛ yen nɔ ni o dɔ ye Kapekeso, Jeli, Bununba nin bɛɛ sigidaw n'u bɛ sanfɛ ka musolakaw fara ɲɔgɔn kan ka taari dɔ d'u ma taari min b'a to u bɛ nakɔ sɛnɛw kɛ ka se ka u ka musaka fitininw ka o dilan n'o ye ko hakilina in a bilala sen kan muso jɛkulu ani fo ka taa se jɛkulu mun ni u bɛ san ni olu ka caw ɲɛsin bɛ musow bɛ se ka kɛnyɛrɛye siraw bɛ ka dɔ k'u yɛrɛ cogo min na ka se ka dɛmɛ don musolakaw ma. Direkaw bara kuru mun ni a furuna n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko maa 5 kuntanya ko fure hakɛ bɛ ka caya. An bɛ don min na ko bi ka sanga ni bi tarata donya ye fure hakɛ taara i jɔ fo 37 la ko o fure ninnu na muso 25 b'a la fo ka taa se maa minnu sera ka bɔ bɔgɔ dugu ma o ye maa 19 ye ko halisa sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ dire mara kɔnɔna la ni kuru mun ni a kun kɛn bɛ ka maaw ta k'a fɔ ko bɛ taa ni maaw ye u ka sugu kɔnɔnaw la maaw ka taa sugu jɔ maaw ni o bololafɛnw kuru in de balila ka foron n'o kɛra sababu ye ka ni maa camanba in ka bɔnna ani na u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko halisa sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ yaasa maa minnu ɲɛmatunnen don bawo ko maa caman bɛ yen nɔ olu ma se ka ye maa wɛrɛw kana sɔrɔ bɔgɔ dugu ma yaasa fure hakɛ mun n'a bɛ ka caya dɔ kana fara a kan ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bila mɛ sen kan ka se ka maaw kisi. Segukaw bara dunanjigisow ni hôteliw ye olu caman kɛmɛ k'u ka daw tugu k'a bɛ kalo 1 bɔ bi bawo ko dunanjigisow ɲɛmaw kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya a bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛyaba de lase hôtelitigiw ma u tun bɛ jama mun sɔrɔ kɔrɔlen u tɛ ka maaw sɔrɔ ko a kɛmɛ sababu yɛrɛ hôteliba caman bɛ yen nɔ Segukaw bara olu yɛrɛ ye dɔ bila ka b'u ka baarakɛlaw la k'u bila chômage technique la ko nin ko in kɛn bɛ gɛlɛyaba ye Segu sɔrɔda la bawo maa minnu ni o ye sifinnakaw caman minnu bɛ baara kɛ dunanjigisow kɔnɔna la olu caman kɛn bɛ ka u yɛrɛ ye bi baaratanya na ko ka sababu kɛ tajiko gɛlɛya o ni gɛlɛya wɛrɛw. Gawukaw bara mécanicien dɔ fure taara ye a ka du kɔnɔ ko in kɛra ka sanga ni kari tɛmɛnen ye mécanicien in ko Niger ka den don a fure taara ye a ka du kɔnɔ sigidadenw kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ a kɛra Gawo kimu kɔnɔ ni o ye Gawo château ye ko tasuma jɛni ko o de na kɛ ni maa kofɔlen ni o ye mécanicien ye ale ka tanya ni kun ye nka tasuma mɛnɛna cogo di a bɔra fɛn jumɛn ni jumɛn na ko o de ma se ka bugunatigɛ sɛgɛsɛgɛli bɛ ka kɛ ko in kan finitigilakaw bolokɔrɔ yaasa ka se ka a ɲɛɲini maa kofɔlen in kun jumɛn kɛra a sata ye tasuma bɔra jumɛn ni jumɛn na yaasa ka se ka a ko ka a jayali kɛ Keba an bɛ taa fan fɛ yan'an ka taa kɔn ka kibaru kɔnɔna la. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. 1
wari sera Allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda an bɛ taa burkina faso kaw bara keba burkina faso jamana ɲɛmaw u ye yɛlɛma don u ka fangabulon kɔnɔna la ka sanga ni kunungo janvier kalo tile 12 ye arala k'a fɔ ko yɛlɛmali min donni filɛ nin ye a ye dɔ bɔ minisiri hakɛ la burkina faso jamana kɔnɔna la minisiri pɔsi 4 o de bɔra a la ka se ka minisiri hakɛ k'a dɔgɔya an bɛ don min ko bi burkina fangabulon a kɛra maa 22 ye ni o ye minisiriw ye olu mun na ni u ye minisiri d'État 3 kɛ a la premier ministre ni o ye maître Apollinaire Joachim Kelemde Kambela ale kɛra premier ministre ye a nɔ la wa ko gouvernement mun sigilen filɛ nin ye u ye tɔn sigi kosɛbɛ lakanako ani burkina faso kaw ka yɛrɛtigiya ni o ye souveraineté ye ko tɔn sigira o kan kosɛbɛ wa ko fangabulon kura in kɔnɔna la lakanako u ye tɔn sigi a kan kosɛbɛ général division Célestin Sempore ale mun ni ale ye fintigilakaw ka ministre ye ale seginna ka bila a yɛrɛ nɔ la nka mun farala a ka ministre baara kan o de ye ka se ka lakana sinsin ani fɔ ka taa se ko défense patriotique lakana mun ni a bɛ ɲɛsin fasoden ɲumanya o baaraw ma yɛlɛma kura mun ni o donna fangabulon ninnu kɔnɔna la ni o ye ministiriso kura ye ministiriso kɛrɛnkɛrɛnnen sigira mun ni a bɛ kuma faso kanu ani fɔ ka taa se ka fasodenya ka o baaraw latigɛ ka don fasodenw hakili la ko ministère de construction de la patrie ni ka o kalifa Mikaelu Siribela ko Burkina Faso kaw ka fangabulon kura mun sigilen filɛ nin ye a sigira bɛn ni keleya ani fɔ ka taa se lakanako yɛrɛ tɔn sigira o kan kosɛbɛ ani baaraba minnu ni o kan ka kɛ subahana mansinw ani ɲɛta kunnalajan siraw ko u ye u ɲɛsin o de ma ka dɔ bɔ fangabulon hakɛ la o mun bɛ kɛ sababu ye ka musakaw korongoro ka bɛn jamana ɲɛta baaraw ma Uganda jamana kɔnɔna la jamanakuntigi kalataw ni wasaburonitigi kalataw kan ka kɛ tile 2 an bɛ waati min na ko bi arala k'a fɔ ko bɔlɔlɔ siraw tigɛlen don Uganda jamana kɔnɔ kabi janvier kalo tile 13 in na bɔlɔlɔ sira mun n'a tigɛra Uganda faba Kampala kɔnɔ ko kunnafonidilaw ani fɔ ka taa se maa minnu bɛ kunnafoni ko kunna olu kun ye maaw la sɔmi k'a fɔ k'u bɛna bɔlɔlɔ siraw tigɛ k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa ka se ka bɔlɔlɔ ka a lakɔlɔsi baw ko kalafili kumaw la kuma dɔw la maaw bɛ juguyakanw ani kunnafoni juguw ka o cari ani fɔ ka taa se dɔw bɛ na ni kɔrɔfɔw ye kɔrɔfɔ minnu bɛ na ni basigicɛn ye k'o de kama jamana ɲɛmaayaso ka tɛmɛ kunnafoni ko siraw kan u tun ye a laɲini k'a fɔ u bɛ bɔlɔlɔ tigɛ yaasa basigicɛn ani balawu o kana wuli Uganda jamana kɔnɔ baw karata in bɛɛ lajɛlen kɛ mɛ ka a makɔnɔ kosɛbɛ jamanakuntigi min bɛ ni o ye Yoweri Museveni ye san 40 fanga la ale banban bɛ kosɛbɛ ko f'a ka segin ka na jamanakuntigiya la nka sifinnaka minnu bɛ yen nɔ ni o ye Bobi Wine ye ale bɛ ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ ko ka maakɔrɔw bɔ yen ka na ni ɲɛda kura ye Uganda jamana kɔnɔ Algérie jamana ɲɛmaa ale y'a yɛrɛ k'a fɔ u ka conseil des ministres dɔ senfɛ k'u ye dayɛlɛ Algérie ka den bɛɛ lajɛlen ye a ka di maa mun ye ka segin ka na Algérie jamana kɔnɔna la ko Algérie ka den fɛn fɛn bɛ diɲɛ fan fan ko dayɛlɛlen don u bɛɛ lajɛlen ye u ka jamana ɲɛmaa ni o ye Abdelmadjid Tebboune ye conseil des ministres senfɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko Algérie ka den minnu bɛ tunga fɛ ni sɛbɛnfura t'u bolo wa n'u bɛ gɛlɛya la a man kan u ka to jamana kɔ kan ko Algérie jamana ye a dayɛlɛ ka tɛgɛ dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ bɛ se ka na jamana kɔnɔ ko hali sifinnaka minnu bɛ yen minnu ni fanga tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ ni hakilina wɛrɛw bɛ u la ko olu bɛ bɛɛ lajɛlen wele u bɛɛ lajɛlen ka na maa si tɛ wele fanga la hali n'a sɔrɔ i delila ka fanga buruja i ni fanga bɛ ɲɔgɔn na k'u bɛɛ lajɛlen ka na fanga tɛ u wele nka ko bolonɔbila bɛ kɛ sɛbɛn dɔ la dɛ ni maa minnu bɛ fɛ ka na
bɛnkan bɛ bila sɛbɛnna sɛbɛn min b'a yira k'a fɔ e bɛna jamana kɔnɔ ka baara kɛ baara mun tɛna ni basigi cɛn ye ko n'o kɛra bɛɛ maa ma bɔ maa la Algérie ka den bɛɛ lajɛlen bɛ se ka segin ka na Algérie jamana kɔnɔ wa ko a baaraw bɛ kɛ Algérie consulat minnu bɛ jamana wɛrɛw kɔnɔ olu bɛ a baaraw ka o labɛn Somali jamana yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye u ka baaraw tigɛ o ni arabuw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Émirats Arabes Unis ye bawo ko Émirats Arabes Unis ye ko dɔ kɛ mun ye Somali tɔɔrɔ kosɛbɛ Yemenikaw ka maa ɲininen baaraw tun bɛ maa mun bɛ ka farafarali kɛ ko arabuw ka jɛkulu ninnu u ye o maa kofɔlen ka Somali dugukolo ka tɛmɛ a fɛ ka sɔrɔ u ma kuma jamana ɲɛmaaw fɛ ka ni maa kofɔlen ni o ye tiɲɛnikɛla ye Yemen ka den a ka se ka tɛmɛ ka taa Yemen kɔnɔna la ko Émirats Arabes ye o baara minnu kɛ ka Somali dugukolo ka tɛmɛ ka a violer ka sɔrɔ u ma kuma u fɛ wa ka maa jugu tɛmɛ olu ka sira fɛ o de la ko Somali jamana ɲɛmaaw u ye fɛɛrɛ ta ka baaraɲɔgɔnya bɛɛ lajɛlen jɔ o ni arabu jamanaw ka faraɲɔgɔnjɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Émirats Arabes Unis ye Faransi jamana kɔnɔna la cikɛlaw olu b'u ka nisɔngoya yiraliw la cikɛla minnu n'u y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw ye hakilina minnu ta cikɛ ko bunakun kan ni o bɛ nazarala jamanaw kofɔ ani fo ka taa se u b'a fɔ fɛn min ma ko Mercosur ni o ye sariya kura minnu ta ko cikɛlaw tɛ ka u yɛrɛ sɔrɔ o sariya kɔnɔna la wa ko a bɛ ka cikɛlaw ka baara de gɛlɛya o de la Faransi jamana cikɛlaw ye sɛnɛkɛ mansin 350 hakɛ k'a bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa bila wasabulon da la bawo ko olu ka laɲini ye ka kɛ mun ye u tɛ ka lamɛn n'u taara nin bɛɛ lajɛlen bila wasabulon da la ka wasabulon datugu jamana ɲɛmaaw bɛna dɔn ko u sɛbɛ don u bɛ wele ka u lamɛn Faransi jamana premier ministre ni o ye Sébastien Lecornu ale kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛna kumaɲɔgɔnw boloda don nataw la ko wa baaraw bɛ ka kɛ yaasa cikɛlaw ka hakɛw ka se k'a sɔrɔ Ukraine jamana kɔnɔna la Ukrainekaw yɛrɛ k'a fɔ ko Irisiw ye susuli ta k'a da Ukraine nin kan ko mun kɛra sababu ye ka maa 4 ɲɔgɔn k'o bɔnɛ a nin na wa ko ka sɔrɔ kurantigɛw bɛ yen ko Irisiw y'u ka bombardement kɛ bi ka dugu jɛ surɔ ka dugu jɛ bi tarata dɔ in na ko u ka susuli a kɛra Kiev kɔnɔna la a kɛra yɔrɔ la ka sɔrɔ glasi ni neige maaw bɛ ka u yɛrɛ ɲini kosɛbɛ nɛnɛ fangaba fɛ k'u to o waati de la ko Irisiw ye susuli ta k'a da Ukraine ka nin yɔrɔ ninnu kan ni o ye a kɔranfɛnw ye ani Kharkiv masuruya la ka maa 4 bɔnɛ a nin na Argentine jamana kɔnɔna la tasuma lawta dɔ wulila mun kɛra sababu ye ka foro jeni a la k'a fɔ ko nin tasuma jeni lawta a bɛ deli ka kɛ Argentine u ka yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele ko Patagoni ko foro hectare 13 o bɛɛ lajɛlen de jenina tasuma ka lawtaw fɛ wa a kɛra dɔgɔkun kelen de kɔnɔna la maaw ka du ani fo ka taa se maaw magoɲɛfɛnw ma a camanba de jenina k'a kɛ bugurijɛ ye ko fɛlɛ ni dabaliw ni wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ka maaw labɔ nin kɔnɔ in na joona yaasa tiɲɛni kana se maa ni ma Iran jamana ni Amɛriki jamana olu bɛ ka u ɲɛ kɛrɛnkɛ ka ɲɔgɔn filɛ halisa bawo Iran jamana kɔnɔ nisɔngoya yɛrɛlaw bɛ ka laɲini kɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ka bila u ka hakɛw kɔnɔna la kunbɛliw bɛ ka da nisɔngoya yɛrɛlaw fɛ finitigilakaw fɛ a dɔw bɛ ka kɛ sababu ye ka maaw dɔw yɛrɛ bɔnɛ o nin na nisɔndiya yɛrɛlali mun ni olu kɛmɛ k'u ka hakɛw ɲini kabi desanburu kalo tile 28 ka se bi ma la k'a fɔ mɔgɔ mun ni tora manifestation kɛlaw la o de ka ca kosɛbɛ wa halisa ko fure bɛ ka caya Amɛriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ale de bɔra ka yɛrɛ k'a fɔ ko a ka kan Iran jamana kɔnɔ finitigilakaw ka kunbɛli cogo jugu tɛ ka bɔ manifestation kɛlaw kun kan bawo k'u bɛ ka nisɔngoya yɛrɛlaw kunbɛn cogo min na ka u bɔnɛ a nin na n'u m'a dabila Amɛriki jamana ɲɛmaa ka conseil ko o bɛna kumaɲɔgɔnw kɛ bi tarata donya yɛrɛ la kumaɲɔgɔnw bɛ boli mun kan u bɛna sira ni sira jumɛn minɛ yaasa ko joli bɔn ka jɔ Iran jamana kɔnɔ ni Iran finitigilakaw ma kunbɛli cogo jugu lajɔ ko Amɛriki jamana bɛna wuli ka susuli ta k'a da Iran kan i n'a fɔ gale u tun y'a kɛ cogo min na ko labɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ Amɛriki jamana ɲɛmaa ka conseil fɛ n'u ye bɛnkan sɔrɔ dɔrɔn ka sɔrɔ Irankaw ma manifestation kɛlaw kunbɛli cogo jugu dabila ko Amɛriki bɛna ɲɛsin Iran ma ka susuli kɛ o de kɛra Amɛriki jamana ɲɛmaaso olu ka kɔrɔfɔ dɔw ye ne de bɛ dan siri
an ka bi bamanankan kibaru la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan nin waati in na k'a lase aw ma an b'aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don an na a y'aw sɔgɔlen to ja ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na kunnafoni bɛ to sen na kunnafoni lasera aw ma balimakɛ Vamara Berté fɛ nɛgɛ karafew ani jaw tun bɛ ka yɛrɛ aw la Keba Jalo fɛ a kan bɛn. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75. Ngo 98 17 36 45.